Sambre kalo tile 10 san 2022 Coupe du Monde Qatar kɛnɛ kan ni nɛgɛ tan duuru dana gosira Maroc ni Portugal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale la. Senatɔlɔntan ɲɔgɔndan min don a makɔrɔnin don kosɛbɛ farafina bolo ka d'a kan farafinagun cɛbɔ tɔ don kɛnɛ in kan. Farafina b'a fɛ Maroc ka sebaya sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko damadɔ bɛ yen olu bɛ Portugal bila Maroc sanfɛ. I n'a fɔ misali la FIFA ka jate labanw na Portugal bɛ jɔyɔrɔ 9 na diɲɛ kɔnɔ. Maroc dun jɔyɔrɔ 22 o dɔrɔn tɛ 8e de finale ɲɔgɔndanw na Portugal ma gɛlɛyaba sɔrɔ Suisse ɲɛkɔrɔ cili 6-1 Portugal kanu na. Maroc dun ka se sɔrɔ Espagne kan jamana fila taara tir au but la. O kɔrɔ b'a yira ko Portugal kɛnɛkɛnɛni don ka tɛmɛ Maroc kan. Nka o si tɛ baasi ye senatɔlɔntan don Maroc bɛ se ka sebaya sɔrɔ Portugal kan ka d'a kan ni ɲɔgɔndan sera nin hakɛ la ka ban dusukolo ani se sɔrɔli baaraw de bɛ sigi sen kan. An ka sinima kɔnɔ quart de finale ɲɔgɔndan filanan sini sibiri don Angleterre ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. Diɲɛ ŋanaya bɛ Faransi de bolo. Angleterre dun ale fana Europe gun senatɔlɔntan jamana belebele don. Senatɔlɔntan kanuba don ka hakilina filɛ a ɲɔgɔndan kan. Angleterre ni Faransi ka match Faransaw filɛ ni joueur ɲɛnama caman b'u bolo mais min b'u jɛn dɔɔni o y'u ka milieu de terrain ninnu parce que joueur offensif ba de tun b'u bolo tel que les Paul Pogba ninnu Ngolo ninnu olu tɛ yen. Angleterre dun filɛ ni u ka joueur dafalen don avec des Bellerin, Bellingham, Harry Kane u ka teli quoi u ka côté ninnu u ka latéraux bɛɛ ka ɲi kosɛbɛ. Match nin a ka gɛlɛn dɔɔni Faransi ka côté la ka tɛmɛ Angleterre ta kan. Ne yɛrɛ bolo Angleterre de bɛ gagner. Ne bɛ fɛ Angleterre de ka gagner parce que Faransi équipe dalen b'a yɛrɛ la kojugu. Ni dalen bɛ i yɛrɛ la ka fierté ta ka da i yɛrɛ kan togoya sugu dɔ la i b'a sɔrɔ i jɔlen bɛ mɔgɔ min na o bɛ se k'i ɲɛ bu kan. N b'a fɛ Angleterre de ka gagner. Fɛn mun ye Faransi ni Angleterre ka ndolantan ye ne hakili la a bɛ gɛlɛya dɔɔni. A bɛ gɛlɛya sabula a équipe fila bɛɛ ka ɲi u bɛɛ b'u sen kan ndolanci jamanabaw don nka Faransi bɛ favori ye dɔɔni Coupe du Monde bɛ olu de bolo u ye jeu mun yira ani u ka joueur denmisɛnnin bɛ mun ye Mbappé ye Kylian Mbappé ye Faransi bɛ taa comme favori nka ballontan don ndolanci la ni file ma fiyɛ k'a banna fɛn bɛɛ bɛ se k'a kɔnɔ donc ne bolo a bɛ kɛ match duman ye ni mun gagnera o gagnera quoi sinon u fila bɛɛ bɛ se u fila bɛɛ ka ɲi. Faransi Angleterre ala ko tiɲɛ Faransi ne tɛ Faransi fɛ ngalama ne tɛ Faransi fɛ Angleterre de ka di ne courage b'u la u ka ballontan cogo ka ɲi ballontan du filɛ ni dusu b'i la ka ban ko bɛɛ ka ɲi.